Ura FM sababu kanbagaw aw ni sɔgɔma a kulo bɛ arajo sababu de kunkan na sɔgɔmada in na nɛgɛ kaɲɛ 8 sangaɲa 3 tana gosira anw fɛ yan waati kelen filɛ ni Dirisa Watara mberi diri ale ka moto bala sɔgɔmada in na ka denbaya la waati kelen kanbagaw o bɛ sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la Colonel Assimi Goïta ale ni Vladimir Putin ka kuma min kɛra o dongo kunna sini ka dugu jɛ kunna sini na Vladimir ko nin ko tɛna bila bilen ka suma kunungo kokura ye minɛn dɔw bɔ ka cargo fa ka na ni minɛn dɔ ye blindé caman o nana kunu Allemagne lakanabɔ minnu tun bɛ MINUSMA kɔnɔna na ko olu bɛ sɔn ka segin ka da ka ko Mali kelen bɛ ka ngara da o ka maa minnu kun kan ka na tile 2 in na ko yamaruya ma d'u ma kɛra sababu ye ni Allemagne jamana y'a ye k'a fɔ o ni Mali bɛ se ka ko wɛrɛ kɛ sisan kɔni lakana ko nasiraw la ko a ka ɲi ta fɔlɔ Nigeria yala k'a fɔ Nigeria bɛ ni ka sen bɔ CEDEAO ko la o y'a jira k'a fɔ CEDEAO kɛlen bɛ jɛkulu min n'a kɛlen bɛ fankelenma ye dɔw ta don ka tɛmɛ dɔw ta kan ko olu bɛ n'i sen bɔ CEDEAO ko ale la ka fara kibaruya tɔw kan sɔgɔmada in na Donguwari filɛ Donguwari min n'an b'a bonya a n'a karama ta k'a da an bɛ to ɲininkaw fɛ k'a da Dirisa Watara ale kɔrɔ sɔgɔmada in na an bɛ dugawu don kɛ Ala ka nɔgɔya kɛ an bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni an b'a daminɛ n'an ka sigida kibaruyaw ye Énergie du Mali ko k'a lase a ka client bɛɛ lajɛlen ma fɛn min ni o ye courant min facture mois de juin o facture ko a ɲinilen don o client bɛɛ fɛ bɛɛ k'i jija ka o sara yanni tɛnɛndon cɛ sinikɛnɛ n'a y'o ma jɛ ko u bɛna courant tigɛ maaw la ni courant dun tigɛra sani k'a sara sa kɔni fo ni i ye courant tugun wari o fara kan n'o tɛ ko a tɛ tugun sani k'a so ma ko bɛɛ lajɛlen ka taa ka facture sara baɲumaliko ko ɲuman o ɲinilen don aw fɛ nin cika in na miyankaw ka tɔn min bɛ an fɛ yan Mohamed Zanga Danbɛlɛ ko k'a lase miyanka bɛɛ ma lajɛrɛba o bolo dalen don sini nɛgɛ kaɲa 15 waati a bɛ kɛ Salifu Danbɛlɛ ka denbaya la comité min sigilen walima bureau min sigilen don olu ye hakili jagabɔ kɛ ka taa fɛn dɔw kan o kuma bɛ taa yira bureau kɔnɔmaw la ni bɛn kɛra min na walasa k'o waliyali o bila sen kan o siratigɛ la Mohamed Zanga Danbɛlɛ ko a bɛ faamuyali ko ɲuman ɲini maaw fɛ nin na ko a tɛ jɛn ni maa si toli ye kɔfɛ cira bɔra maa min na o kɛra miyankaw ka tɔn président bɛ an fɛ yan n'o bɛ tali kɛ Mohamed Zanga Danbɛlɛ la k'a bɛ faamuyali ko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin cila in na Colonel Assimi Goïta a tile 3nan walima 4nan ye bi ye Vladimir Putin ale ye avion minnu bila ka na o dongo ni Colonel Assimi Goïta taara ka taa di lakanabaaw ma Senu Pankurudi kɛnɛ kan ni a minɛn fɛn fɛn nana o don a bɛɛ lajɛlen kun tɛ se k'a yira an b'a ladɔnniya k'a fɔ ale y'o foli ci min bila ka taa Vladimir Putin n'u ye ɲɔgɔn wele ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na k'o ye min kɛ kuma la kunnafoni kunfɔlɔ y'a jira k'a bɛ miniti 30 bɔ nka kunnafoni labanw nana min fɔ o y'a ye k'a bɛ lɛrɛ kelen bɔ ɲɔgɔn bɔ ka d'a kan ko u kumana sɛbɛkɔrɔ kuma na fɛn fɛn tun bɛ Colonel Assimi Goïta fɛ ale y'o lase Vladimir Putin ma kunungo wulafɛ de yan fan kunnafoniw sera an ma ka yira k'a fɔ ko fɛn min n'o ye engrais ani alikamamugu n'o ye farine ye ani malo min kan ka bɔ Rusi jamana kan n'a fanba bɛ bɔ yen san o san ko Colonel Assimi Goïta y'o fara laɲiniw kan o siratigɛ la
ale ye wele min da ko ɲɛsi Vladimir Putin ma k'a yira la fana k'a fɔ janfa bɛ Mali ma kosɛbɛ. Ala bɛ ka Mali bɔ, Ala ni Malidenw Colonel Assimi Goïta ka kuma la o don min sɛbɛnlen bɛ a ka page kan ko a k'i hakili to Mali la a ka dɛmɛ se Mali ma kosɛbɛ. O kuma min fɔra kɛlɛkɛ marifa walima kɛlɛkɛminɛn tɔ minnu tun bɛ yen n'o bɛ tali kɛ blendew la ani char combat kokura kunu o caman de jiginna Senu Pankuluji kɛnɛ kan k'a yira k'a fɔ ko o ni kɛlɛcɛw ni o ye Rusi jamana kɛlɛcɛw ye. O de la kunu tuma min na n'u tun bɛ kuma la Vladimir Putin a da sera ma ko maa minnu bɛ kuma la ko Wagner ko bɛɛ dun b'a dɔn Mali kalifalen bɛ Rusi jamana ma bi u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Sisan kɔni ko nɔgɔyara ale kɔni ka fɔli la n'Ala sɔnna ma ko u bɛ ɲɛsin sisan Mali de ma. O de la maramafɛn fɛn fɛn tun bɛ siri a ka ca Ala fɛ ko a caman kun dalen bɛ Mali kan tan bi ani kɛlɛcɛ fɛn fɛn tun bɛ yen nɔ Rusila tɔgɔ la ko o caman kun dalen don Mali kan bi tan walasa ka na Mali dɛmɛ. Laseli min kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ ni sigikafɔ kɛra ni kunnafonidiso min bɛ Rusi jamana kan o y'a lase ko jamana saba olu bɛ nin bolo di ɲɔgɔn ma ka mɔni kɛ. O jamana saba o fɔlɔ o ye Alizeri ye, o filanan o ye Mali ye o ka baara taabolo la, sabanan ko o ye Rusi jamana ye. Ni jamana saba o sɔrɔsiw k'u bɛna sɔrɔsi bɔ cɛ camanba ka d'a kan minnu da min bɛ ka fɔ a la a da sɛbɛkɔrɔ ka ca Rusi jamana ko k'ale kɔni b'i dɔn n'a kɛlɛkɛ cɛ bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛw ye walasa ka Mali mɔ a kun n'a kun. Jadisiko bɛ fan o fan fɛ ko ni Ala sɔnna ma siɲɛ in na a mana kɛ fan min fɛ ko a bɛɛ dɔn. Nin kuma fɔlen na an b'a ladɔnniya k'a fɔ Alizeri ko a tɛ tɛmɛ nin kan ko a ma mɛn o don ko Mali jamana ɲɛmɔgɔ tun ye maa ci ale ma bɛnkan dɔ tɛmɛna minnu tun ye marifa ta Mali kama waati tɛmɛn'o la o ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko o bɛnkan sɛbɛn min kɛra n'a daminɛna Alizerikaw fɛ yen san 2015 ko Ala y'a kɛ bɛn kɛra a la tɛgɛnɔ bila kɛra gafe caman na ni a yɛrɛ ma kɛ fɔɲɔgɔnkɔ ye ko ale dun y'a kuma da o tulo kan k'a fɔ labɛn dɔ bɛ sen na n'Ala ma kɔrɛkɛ ko Mali bɛ mɔ k'a daminɛ a kun n'a kun walasa muritikɛlɛ tigɛlama walima jadisiko min bɛ sen na n'a bɛ cogo min na ko o n'a dɔ ni sen na. A ma ladɔnniya k'a fɔ o de kosɔn Vladimir Putin ko a tɛ ɲɛ ni kɛlɛcɛw tɛ ko nka fɛn min n'o subahana mansiw ye i n'a fɔ radarijugu o siɲɛ in na kɔni ko bɛna na Mali la walasa ka na lakana tɔ sabati. O kunnafoni dira Colonel Assimi Goïta ale ni Vladimir Putin ka kuma min kɛra o dongo Vladimir kɔni y'a jira k'a fɔ sisan kɔni ko ale bɛna Mali ko yɛrɛ ta a kelen kaba la walasa gɛlɛya bɛ Maliden kan a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Mali kibaruyaw la Alemaɲi jamana olu ko k'u bɛna taa ka d'a kan ko a fɔra a mɛnna kabiri san kelen ma fara u ka manda kan fɔɲɔgɔnkoba bɛ Mali ani MINUSMA ni ɲɔgɔn cɛ. O fɔɲɔgɔnko in ko a fɔra ko MINUSMA avion pankuru si kana wuli tuguni Mali yɛrɛ dugukolo sanfɛ. Kumaw kɛra sigikafɔw kɛra laɲini caman kɛra ko nka bɛɛ lajɛlen n'a ta o ta Alemaɲi kɛlɛcɛ dɔ tun kan ka na tile fila in na olu wililen kɔfɛ Mali ko a bada k'u kana jigin Mali la kɛ min kɛra sisan kɔni o avion kɔfɔlen o sɛgɛn min kɛra Alemaɲi jamana minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔsikaw lahalaw ma ale y'a jira k'a ɲini Alemaɲi jamana ɲɛmaa fɛ ko in bɛ cogo min na u ka Mali ko sonsoro fɔlɔ. O de la a labanna min ma ko o bɛna Mali yɛrɛ baara to tan tɛ fɔlɔ ko bɛ ni sen bɔ Mali ko la yanni waati cɛ u m'a fɔ ko a banna pepewu ko nka ko fo waati wɛrɛ sa kɔni nka ko tɛ baaraɲɔgɔnya bali Mali ani Alemaɲi jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛ se ka min kɛ ɲɔgɔn fɛ ko b'o kɛ ɲɔgɔn fɛ nka k'a fɔ de ko o bɛna lakana na sira la tugun MINUSMA kama ko o y'o baaraw sonsoro yanni waati cɛ. Commune 6 Kiribulon a ma ladɔnniya k'a fɔ kɔrɔbarikaw ka sɔrɔdasi 46 kan ka k'olu ka bolo kan
alaba emi ko alaba ako imbena kiri o alaba mina jugement bena ke no kunchara mina ko na ke laseli ko lase yali ona awati la bena se ka ke folawa ko Mali ma dore ngini Alassane Dramane Ouattara fe o femi no ye munu minelen filɛ ni Alassane ma dɔn k'a fɔ nunu nana u ɲajugu kan ko kuma dɔrɔn de bɛ yen Mali dun ye jamana ye bi fɛn ma ɲini ma jamana si fɛ min ɲinina jamanaw fɛ u ka Mali la kodɔn k'a fɔ Mali ka hakɛw k'o di Mali ma ko kuma bɛɛ lajɛlen filɛ ni min fɔra o kɔfɛ k'o de ye ko wɛrɛ n'o tɛ min bɛ ninnu fɛ bi o y'a ye k'a fɔ ko Mali ka hɔrɔnya Mali ka indépendance a n'a ka yɛrɛkelenya ko k'o di Mali ma ko o de ɲininen don o de la ko kuma caman ma ɲini Alassane Dramane Ouattara fɛ min bɛ se ka ko in bali min ɲinina k'a ka bɔ ale de ko a ka kɛlɛcɛw tun tɛ Mali la n'a nana yira tun k'a fɔ ale ka maaw don k'a ka bɔ k'a fɔ a bɛ o min na ko ka yafa kɛ ale ma kuma bɛɛ lajɛlen filɛ Alassane dun fana ko fo ka na se sɔgɔmada in ma ko a ma kan jɔlen fɔ hali n'a y'a sɔrɔ kuma taabolo yɛlɛmana a ma ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛɛ bɛ Ala deli Mali ani Côte d'Ivoire ninnu bɛɛ lajɛlen fa kelen ba kelen Ala ka nɔgɔya don a ko la Mali kibaruyaw la halisa CNT Solomani 2 ale tun bɛ Kidal a hakɛto in na ale tun bɛ Menaka kunu a ma ladɔnniya k'a fɔ a taara Menaka ka taa loi électorale minnu o votera a kan ɲɛfɔli de ka ɲi a yɛrɛ ka kuma la o de kosɔn a bɔra Kidal ka taa Menaka ka taa kunnafoni di Menakakaw ma bɛn kɛra min na kalafili nasiraw la ko o de filɛ a ɲɛfɔli de ka ɲi ko ne tun tɛ yen fɔlɔ o siratigɛ la ko a dun a bɛnn'a ma ka d'a kan Menakakaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen na k'ale kunbɛn k'a b'o foli kɛ Menaka a gouverneur a n'a ka maaw o bɛɛ lajɛlen na Tchad kaw fɛ yen nɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Tchad olu ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛra kunasini o min kɛra kunasini a kɛra Tchad olu ka san 62 o dafara ko nka Mali la fana u ka lasigiden min bɛ yan ale fana a ye nin kɛnɛ nin ɲɛnamaya Mali minisiri tun bɛ a kɛnɛ ka Bamakɔ o bɛ tali kɛ Ablaye Diop ale ye minisiri Mali la min ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali kɔnɔkow ani jamana wɛrɛ ko kɔnɔko ɲɛnabɔli ma ale taara ka kuma ta ko Mali ni Tchad u ye fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ko hali n'a a danna laban in na san 2012 ka na sisan na ko Tchad kɛlɛcɛ min binna Mali la k'a bɛ t'i jɔ cɛ 50 ani a kunkan k'a bɛ t'i jɔ cɛ dama dama la o don ko o kɛra walasa ka Mali bɔ bolo la n'o dun ye tiɲɛ ye ni Tchadkaw ka jamana ni Tchadkaw ka san yɛlɛma sera n'o yɛrɛma hɔrɔnya san yɛlɛma ye ko Mali kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ la Journée internationale de la jeunesse Musa Ag Atayer a y'a fɔ cogo min na kɛra ten ɲinan ta ko kɛlɛ Mali bɛ guerre la ni Mali bɛ guerre la jeunesse kan ka mun kɛ u kan ka mun fɔ mun de kan ka boloda o ni ɲɔgɔn cɛ Habib Dako n'ale ye SNJ a fɔ CNJ Conseil national de la jeunesse CNJ ale y'o ɲɛmaa ye ale y'a jira k'a fɔ ko o hakilina fɔlɔ ye min ye o y'a ye k'a fɔ ko ka joli di kɛlɛcɛw ma kɛlɛ daga la i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ka ɲi n'i kɔni ye denmisɛnnin jeune ye i k'i jija ka taa i joli di o de kosɔn centre de métier Lassana Traoré min bɛ yen ni ale ye yɔrɔba ye Musa Ag Atayer ale ni denmisɛnnin caman farala ɲɔgɔn kan ka taa joli di yen o ye joli caman di ko jeunesse bɛ se ka min kɛ k'o di kɛlɛcɛw ma kɛlɛ daga la ko o de ye nin ye o kɛra kunun Bamakɔkaw olu fɛ yen o y'a sɔrɔ Kidal a ma ladɔnniya k'a fɔ fɛn min n'o ye MINUSMA ale taara baaraba kɛ Kidal kunun taara ka taa dɔgɔtɔrɔso dɔ ɲɛnamaya ka minɛnba san dɔgɔtɔrɔ minɛn furakɛli minɛnw k'o caman san k'o di ka a yira Kidalikaw la k'u ka a fɔ malidenw bɛɛ ye MINUSMA bɛɛ yan de k'u dɛmɛ walasa basigi bɛ se ka na cogo min na jamana kɔnɔna na ko hakilina wɛrɛ foyi t'a la El Chamin 1 ale de ye nin kunnafoni di kunun n'ale ye diɲɛ seligina tɔ ma secrétaire général
Antonio Guterres o ka lasigiden bɛ Mali la o de nin ma kofɔlen n'o ye El Shassim Wani. Nigeria maladona k'a fɔ Nigeriakaw ko olu bɛ nin sen bɔ CEDEAO ko la ka d'a kan ko CEDEAO ko kɛlen bɛ fankɛlɛma ye bi tan a kɛlen bɛ yɛlɛmabolo caman ye ka d'a kan ko o kɛlen bɛ ka farankan kɛ fan dɔ fɛ dɔw ka hakɛ tɛ ka kɔlɔsi tuguni a CEDEAO ko la dɔw kan ka jɔyɔrɔ min sɔrɔ o tɛ ka sɔrɔ tugun maaw bɛ yen bi ni CEDEAO ko kuma fɔra o hakili la k'olu ta de CEDEAO ka tɛmɛ bɛɛ kan a ma se kɛlɛ ma olu yɛrɛ ka kuma la ko a bɛ cogo min na tan mɔgɔ ta min kɛra laban in na ko u nana ye k'a fɔ olu ka bonyaba ta a ko kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ CEDEAO yɛrɛ ka faaba a sigiyɔrɔ min bɛ CEDEAO la o ye Abuja ye nka a nana yira k'a fɔ Nigeriakaw ka jamana ɲɛmaaw ko olu sen bɔlen a la o tɛ kɛ koba ye ka d'a kan ko CEDEAO bɛ taa la fan min fɛ ko ani tiɲɛli ka surun bi ka tɛmɛ ɲɛli kan k'a fɔ de ko CEDEAO siège bɛ Abuja Nigeria ko o bɛ Nigeriakaw bali o hakilina na k'o t'o bali ko a ka ca Ala fɛ o ka bɛn a la n'o ma bɛn a la hali ko a sigiyɔrɔ min n'o ye siège ye k'o bɛ se ka ta ka bɔ Nigeria fɛn min n'o ye Burkina Faso an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka sanga o ka lakanako ma ko jɛkulu caman bɛ yen olu ye marifa bila tile fila in na ka u yɛrɛ di Burkina Faso kɛlɛcɛw u ma ka d'a kan ko a nana ye Daminba ye min fɛɛrɛ boloda n'o y'a ye k'a fɔ ko o ka sigi ka fɔ kɛ u ni terroriste ni ɲɔgɔn cɛ minnu n'olu ye Burkina bɛɛ ye ko ka sigi ka fɔ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o sigi ka fɔ de ɲɛna ka d'a kan a labanna min ma o kɛra denmisɛnnin caman bɛ yen minnu ni marifa tun b'u bolo don tɛmɛn'o la olu sera ka marifa bila ka gɛrɛ fanga tigilamaw la k'u k'a ko kɛ ɲɔgɔn fɛ o laseli kɛra kunungo o la Barthélemy Sempore ko nin ka ɲi ka d'a kan ko nka ko nin baara in ma nɔgɔn tan a kana kɛ baara tɔma ye minnu filɛ ka na tan mun b'a yira danaya jumɛn de bɛ se ka da ninnu ka sisan k'a fɔ ko o tɛna na jamana janfa don dɔ n'u nana ka na Burkina Faso dɔn k'a dɔn nakari a n'u tununa don min yali kɔni k'o tɛna bali maaw la ka d'a kan ko a kɛra ɲɔgɔnna kɛra jamana caman na Laginɛkaw fɛ yen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ olu bɛna sɛgɛsɛgɛli boli parti politique caman bɛ Laginɛ ko parti politique olu tɛ partiw ye dɔw fara-faralen ɲɔgɔn kan hali sɛbɛn t'a dɔw la o de kɛra sababu ye Mamadi Dunbiya ale ye wulikajɔ bila sen kan nin waati in na o wulikajɔw tɛ dɔwɛrɛ fɔ ko ka sɛgɛsɛgɛli boli parti politique kan n'a y'a sɔrɔ min ka hakɛ bɛɛ lajɛlen dafalen don ko k'o dɔn o kuma ma bɛn parti politique ɲɛmaa caman ma laɲini dɔ de bɛ yen walima sɛbɛn dɔw de bɛ yen min kan ka ye parti politique bolo ka na kɛ ni min sera ka maa dama fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ parti ye ko o ye fɛn ye fɛn min n'o tɛ bɛn o wulila a sɛgɛsɛgɛli la dɔw ka ɲi dɔw ka man ɲi Mamadi Dunbiya kɔni n'a ka gouvernement kɔni bɛnna min kan a ka ɲi o a man ɲi olu bɛna u ka baara boloda walasa k'a dɔn parti politique joli de bɛ Laginɛ min bɛ sariya kɔnɔna na Sénégalikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Pape Diop ale min n'ale tun ye candidat ye député voté tɛmɛnen Sénégalikaw fɛ yen ko o bɛnn'a la Macky Sall ale mako tun bɛ député kelen pe de la o député kelen ko Pape Diop ale kɔni ye se min sɔrɔ ko a taara fara Macky Sall kan walasa Macky Sall bɛ se ka majorité sɔrɔ cogo min na ka sinsin a ka jamana kan a kuma cayara Pape Diop a ka maaw fɛ hali ngana dabaw ka a kuma cayara olu fɛ Ousmane Sonko n'a ka maaw munna k'u jɛra ka campagne kɛ ɲɔgɔn fɛ ko n'i y'a ye Sénégalikaw votera a fɛ a ye kelen min sɔrɔ tan o kelen sɔrɔla kama sɔrɔ min fɛ ko a ko de k'a tɛ Macky Sall fɛ a ye campagne bɛɛ lajɛlen kɛ o kosɔn o kuma de tun b'a a da ka a ɲɛfɔ maaw ye ko o de kosɔn député kelenya in o sɔrɔla nin cogo in na ko ni a yafara ka militants bɛɛ kɔ ka taa yɛrɛ di Macky Sall ma
alaba ko abena ngunu kan caman sɔrɔ a ka parti kɔnɔna na ka d'a kan ko parti kɔnɔmɔgɔw olu ma sɔn n'a y'a sɔrɔ k'a taara wariko kosɔn ko parti kɔnɔmɔgɔw ko nin ko fɛla tɛw ye o bɛ fɛ de ka Macky Sall k'a bin a mana dɔnniya k'a fɔ Aminata Touré ni ale yɛrɛ ye Macky Sall kɛrɛfɛmaaba ye o ye ɲininkali k'a la nin ko in ko a bɛ se ka mun fɔ a la a ko kalafili don kalafili bɛɛ n'a lajɛlen n'a tiɲɛ don o siɲɛ in na ko a gɛlɛyara ko nka ko ala ye se d'u ma ka d'a kan k'o ye majorité sɔrɔ n'u tun ma majorité sɔrɔ k'o de tun bɛ gɛlɛya kosɛbɛ nka Faransi kunnafonidila ye ɲininkali k'a la nin bɛɛ la ale u ye maa min sɔrɔ ta ko a maa ma caya nin y'a ye yɛrɛ Ousmane Sonko sen ma don a la o gɛnna ka bɔ a la ko n'o tɛ a ka ca ala fɛ ko o ye min sɔrɔ ta o tun tɛna sɔrɔ ko politiki bɛ n'a kɛcogo don nka ko n'ala sɔnna ma u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka jamana bila sen kelen kan Aminata Touré ka kuma la yanni kalafili nata cɛ an bɛ ɲɔgɔn bila yan sini sɔgɔma n'a ala ma ko wɛrɛ k'an ni na fiyewu k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛnen ni sangaɲɛ 30 ye ni san ma na kuran ma tigɛ aw ni Karim Sibe bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sigida kunnafoni kɛnɛ kan o la o foli ko ɲuman b'o lase aw ma k'a bɛɛ fo sɔgɔmada in na k'a bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ye ko ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ala sɔnna ma sini sɔgɔma nin kunnafoni kelen nin kɛnɛ o ye sigida kunnafoni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan hakɛto b'a la salamu Mahamadu